Yusu Traoré ko Mali kadi Maliba in kadi i ka dɔn Jɛnɛba Sɛki a ti sɛgɛn a ti ɲinɛ an b'a fo ni k'a waleɲuman dɔn don kibaru sɛbɛnw nin y'an ye a kɛnɛ kan bi ye alamisa ye mai kalo tile 2021 don nɛgɛ kanɲɛ 10 sanga 25 o tɛngun bɛɛ alamisa Yusu e ni ne an bɛ kɛ kumaso kɔnɔ ya don kibaru sɛbɛn ninnu u bi sɛbɛn faransikan de la anw ka ca ye k'a yɛlɛma bamanankan la jama fanba a ka se k'a faamu dugu bila kapisa laadawuli ye an bɛ yɛrɛ fo ni k'i waleɲuman dɔn n'an bɛ don kɛnɛ in kan jamana bɛ danga min na fo an ka miiri ni k'an dasi Mali a bɛ dabolojugu kan nka an d'a ma la k'a fɔ maliden kelen kelen cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba an kelen kelen ka wuli ka jɔ a bɛ kɛ sababu ye don dɔ la an ka jamana in a bɛ lafiya don dɔ la an ka jamana in a bɛ kolosuma an d'an b'o la an b'o fana fɔ k'an sɛmɛnɛ to setigi Ala la fɛn bɛɛ lajɛlen bi fara ale min na ale min de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen latigɛ sɔgɔmada na Yusu i ka dɔn k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ dugawu min i ka dɔn n'an b'a la k'a fɔ a ti bɛn sabu ka d'a kan bamananw ko ten ko maa tɛ da dugawu ma dɔn o kumana an b'a ɲini ayiwa bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i tulo kɛrɛbɔ sigi ne ko Bada o bɛ dugu la wa Banda wa a bɛ sɔn ka kɛ yan ayiwa a fɔ a ye k'a bɛna signature min kɛ sisan a ka cachet in bila kɛrɛfɛ fɔlɔ a ka karamɔgɔ ta in lamɛn an de sa ni jaw dun a bɛ yan a bɛ taa min ko guwanen olu bɛ taa min k'an don yan an na dugawu kɛ bi surasi tɛgɛma ka gɛlɛn an na dugawu kɛ Ala k'u tɛgɛ maaya dɔɔni ami Yusu Karabati o bana i b'a fɔ jaw ye ani CNT maa bɛɛ min mana kɛ papier min kan a ye papier in da fɔlɔ a ka dugawu minɛ wallahi jaw ale bɛ assemblée cilen non nka Ablaye Mayiga a bɛ yan a fɔ a ye ko nin waati in na a k'a fɔ ko client k'u jɔ dɔɔni pharmacie a y'a fɔ Marakatɛ Dawu ye ministère de la santé la ko a kana sɛbɛn a kana a k'i bolo bɔ ordinateur in kan sa a banna a ka dugawu laminɛ El Hadj Sara Kamara a fɔ a k'i bolo bɔ bouton ninnu na sa dɛ a k'i bolo bɔ machine kan Ala de bɛ machine marcher an de sa ni bɛɛ min f'i ɲɛna tɔn binnen kan anw ka furumuso wa n y'a bila Ousmane Togo k'a ka nɛgɛw bila dɛ an de sa ni o kumana an bɛ dugawu kɛ dibi bɛ don ɲɛ kɔrɔ a y'a fɔ Jean Zerbo ye ko nin waati k'a k'a ta in bila ka karamɔgɔ Antoine lamɛn a banna Ousmane Madane Serifa a bɛ dugu la karamɔgɔ awɔ k'a ka dugawu laminɛ a banna sotaramatigiw a ye fɛɛrɛ minɛ moto taxi caya mɛ sisan a ye kiliyanw ta da k'a jɔ Simon Dambele Kɔnɛ dossier bɔ daga kɔnɔ Moro Sanogo bɛ minɛ monsieur le directeur a bɛ fa jumɛn fɛ a bɛ yan k'a k'i jɔ dɔɔni fɔlɔ minnu bɛ sunna na a ye wuli a k'a ɲɛ ko dɛ janjo masaw ye Yusu an bɛ dugawu kɛ Ala ka Mali in kolosuma an bɛ dugawu kɛ Ala ka sago di an ma Mali bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ Yusu an bɛ dugawu de kɛ an ka se ka bɔ tɔɔrɔ in kɔnɔ ayiwa maliden kelen kelen bɛɛ i ka dɔn bɛɛ lajɛlen k'i jɔyɔrɔ fa n'a kɛra o ye ko ye a bɛ ɲɛnabɔ kosɛbɛ an b'a ɲini setigi Ala fɛ i ka dɔn an ka jamana a ka jamana in kɔrɔta an ka jamana a ka jamana in kɔrɔta a ko k'a ka Alaya kama an b'a deli i ka dɔn su fara tile kan an seko n'an damajira bɛɛ lajɛlen la an ka jamana a bɛ se ka lafiya cogo min na Yusu donka dɔ filɛ ayiwa Antoine e ko cogo di ne ma foyi fɔ a banna katikaw ka kɛnɛ baasi t'u la man tɔɔrɔsi tɛ kɔni tɔɔrɔsi tɛ marhabani ne y'a f'i ye ko n'i bɛ Kati nouvelle ɲininkali kɛ porte parole bɛ yen o ye jɔnni Nabi Sogoba o de b'a ɲɛ dɔn kabini o y'a ta Kati o ma se o tuma i bolo a y'an janfa e bolo don wa o tuma yanni ka n bolo don fɔlɔ n'a foli lase bɛɛ lajɛlen ma o bɛ ɲɛ o k'a lase yɛrɛ ma min ye a bɛ k'a dɔn jamana ye Ala k'a basigi Ala ka jamana ye Ala k'a kolosuma an bɛ fɛn min ɲini Ala fɛ o ye bɛn ni kɛlɛ ani dun ka fa bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min an b'o ɲini Ala fɛ o masa Ala n'a gɛlɛyara an b'ale de wele n'a nɔgɔyara an b'ale de wele o tuma an b'a ɲini Ala tala fɛ a ka hinɛ jamana in na o tuma Antoine kun fɔlɔ n y'a d'i ma baasi tɛ Murakɛ n'i ye kun fɔlɔ di yan n b'a minɛ i ka dɔn ni barika ye maa ti ba i bura ka sɔnna Yusu Karabati mi sɛbɛn da sɛbɛn min ɲininka an ka ma ko ayiwa Soleil Hebdo a kuma bɛ sabu an y'olu to a la don i k'a dɔn ayiwa a bɛɛ lajɛlen ɲɛnamayara n'i y'a lajɛ fɛn min ye journée mondiale de la liberté de la presse n'a bi i k'a dɔn hakilina fɔ a b'o ko fɔ a bɛ kunnafoni di ko fɔ diɲɛ kɔnɔ i k'a dɔn don kɛrɛnkɛrɛnnen o bila an bɛ o kama ayiwa Mali kɔnɔ yan anw ma to ko an y'a sɛbɛkɔrɔ ɲɛnamaya n'i ye ɲinɛnda in da k'a lajɛ u ko min ma ko thème n'o de ye i k'a dɔn kumakunba yɛrɛ
yɛrɛ l'information comme bien public ko kunnafoni forobafɛn de don a kan ka makara a kan ka tɔpɔtɔ wa a kɛli o ye wajibi ye n'i y'a lajɛ ɲinɛnden ye a ta ko bi sabanan ye Mali ma to kɔ fɛn min ye an ka ɲɛmaayaso u bɛɛ lajɛlen wulila k'u jɔ u ye kuma caman fɔ u ye laɲini caman kɛ gɛlɛya minnu bɛ kunnafonidilaw kan gɛlɛya min bɛ kunnafoni ko yɛrɛ la Mali kɔnɔ da donna a caman na an ka taa an ka soba la maison de la presse a ɲɛmaaba Banjugu Dande a kumana Fasiri Keba ko Banjugu Dande tuma min na ne a kumana Mali kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye anw n'a tɔ mɔɔnɔbɔ Duwakun kɔnɔ k'a kɛ semaine nationale de la liberté de la presse ye Duwakun kɔnɔ barodalasigiw bi kɛ ɲɛfɔliw bi kɛ fɛn min kɔni b'a to an bɛ se ka lafiya an yɛrɛw ye thème min da an yɛrɛ fɛ yan cybercriminalité et liberté de la presse sabu kunnafonidisira caya an bɛ jango diɲɛ kunnafonidisira kura ninnu i b'a ye k'a fɔ maa caman min t'i dogo olu kɔfɛ Yusu ka ko kundan caman kɛ wali ka kunnafonidila zɛrɛ nin jɛ k'u to a tiɲɛ i k'a dɔn ko wale o kan ka dabila fɛn min fana ye hakilina fɔ a kan ka kɛ i k'a dɔn sariya kɔnɔna la kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen b'i ni yɛrɛ sɔrɔ fɛn min kɔnɔna la Banjugu Dande a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye san tɛmɛnen ye 2020 a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara 2021 fana a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara kunnafonidilaw bolo n'an ye para ɲɛ kelen kɛ kununko kɔnɔ Yusu n'i y'a lajɛ septembre 2020 maa dɔ bɛ an ka ma ko Hamadu Nɔ Niyabuli ale ye kunnafonidila ye a bɔtɔ kala dɔ la n'o ye journaliste ka kala dɔ ye i k'a dɔn o y'a jigin ka bɔ a ka mobili kɔnɔ o kɛra Manjo i k'a dɔn Somadugu mara la ani Moti Manja ka taa n'a yɔrɔ la maa tɛ yɔrɔ min yɔrɔ dɔn Afrique kalo tile 18 i k'a dɔn 2021 Musa Diko ale ye directeur de programme radio min an ka ma ko radio Aéré ayiwa bo ni fɛn min ye Douanza mara la o nana ale fana cɛ ni ka tunu ni ale ye n'i y'a lajɛ n'i ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ani dama min dɛmɛna kɔfɛ hali n'i y'a lajɛ fɛn min ye Burama Ture ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye gɛlɛyaw ye gɛlɛya minnu n'a ye kunnafonidilaw sɔrɔ wa bi na a gɛlɛya fana an b'a kɔnɔ Banjugu Dande y'a jira k'a fɔ ko waati sera teza i ka dɔn wulikajɔw ka se ka kɛ kunnafonidila ka se ka kunnafoni baara kɛ k'a sɔrɔ a ma degun k'a sɔrɔ a yɛrɛ kunna ma se n'i ye maison de la presse ta k'a lajɛ Banjugu Dande y'a jira k'a fɔ u na fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'u cɛsiri min b'a to kunnafoni a ka di a zɛrɛ nin jɛ kan min b'a to kunnafonidilaw ka se ka lakana min b'a to kunnafonidilaw fana ka se ka kalan k'u hakili sɛbɛkɔrɔ jo waasa baara in fɔra k'a ka kɛ kɛcogo min na a ka kɛ o kɛcogo kelen la Banjugu Dande ale bɛ a ka kumaw la a y'a jira k'a fɔ maa tɛna se k'an bagabaga ka bɔ an ka baara in na maa tɛna se i k'a dɔn k'an bolo tunun ka bɔ an ka baara in na an ka baara in an y'a sugandi wa baara don baara min ni baara nafamaba don sabu i k'a dɔn démocratie fanga a b'o sinsin a bɛ malidenw fana kunnafoni ko an bɛna baara in kɛ fo ka taa se a da la a ko nka fɛn kura bɔ bɛ ko in na Yusu ka telefɔni ni kelen da i k'a dɔn ni ka wuli ka diɲɛ minɛ k'a jira k'a fɔ k'e ye journaliste ye ni min y'i diya i b'o sɛbɛn i b'o fili ni min ja min y'i diya i b'o ta i b'o fili a Yusu k'o fana t'i ɲɛ dɛ ni fɛɛrɛ ma kɛ o ko in ka se ka koro waasa nin ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a dɔw b'a la maa dɔw bɛ minnu bɛ si kunnafoni ɲini na minnu bɛ taa tile kɔrɔ minnu bɛ taa sa kɔrɔ ka n'olu ka baara bɛɛ lajɛlen fili ji la i k'a dɔn maa kelen ka wuli ayiwa tilegan dɛrɛ fɛ min maa na e ja i b'o kɛ ja min y'i ja i b'o ta k'o fili kuma min maa n'i ja i b'o ta i b'o cari a ko ye wale min n'o kan ka dabila a ko fana fɛn min ye kunnafoni ye k'i sɔri ka don a kɔnɔ ka n'a kɛ ayiwa a yɛrɛ ɲuman ko gangsterisme kana kɛ gangster kɛyɔrɔ ye n'o kɔni ye cɛnni yɛrɛ ye k'o bi dabila o fana wulikajɔw de bɛna kɛ fɛn min ye yɔrɔ yɛrɛ k'a fura k'a jɛ kosɛbɛ waasa maa yɛrɛ minnu ye kunnafonidila ɲuman ye kunnafonidila yɛrɛ i k'a dɔn olu ka se k'a baaraw kɛ ani fɛn min ye kunnafoni fana a ka se ka bɛɛ lajɛlen nafa ɲinɛ n'a tora nin docogo in na bɛɛ lajɛlen k'i sago kɛ Yusu a dɔw b'a la jamana kɔnɔ a bɛ gɛlɛya bɛɛ ka to yɛrɛma ten min maa na min ja o k'o kɛ jango kunnafoni ye fɛn ye tasuma don kunnafoni ye ji sumalen ye a bɛ maanifin lafiya nka kunnafoni ye tasuma ye dɛ tasuma yɛrɛ Ala k'an kisi a tasuma ma i k'a dɔn fɛn min ye haki ye autorité de la communication olu fana bɛ yan o bɛɛ lajɛlen bɛ bila kunnafoni di a dɛmɛw na a ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin olu fana ma u bɛ baara minnu fana kɛ a ko bi na k'a bɛ wele fana bila jamana maa ɲɛmaaw ma u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ sabu ka d'a ka gɛlɛyaba bɛ kunnafonidilaw kan ayiwa u bɛ se ka dɛmɛw kɛ cogo min na ani u yɛrɛ ka fa ye cogo min na u ka se k'u banba o kan a ko k'a bɛ fɛn min ye i k'a dɔn fanga ɲɛmaa fo n'o ye i k'a dɔn ko Bandaw ye Bandaw k'a ye dɛmɛba kɛ sabu ka d'a kan fɛn min ye kasabi dɔ ye a y'o ta ayiwa maison de la presse olu bɛ se k'u yɛrɛ munumunu a kɔnɔ cogo min na a y'o foli kɛ k'o waleɲuman dɔn a ko a b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn hali bi k'a b'a jira jamana ɲɛmɔgɔ la dɔ kɛra ko ye nka baara tɔ de bɛ kunnafonidi gɛlɛya min b'a la bi ani fɛn min ye sariya ko ye n'a bɛɛ lajɛlen ma ɲɛnabɔ a laban don dɔw bɛ na a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ
Banjugu Dan dɛ a y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni labɛn bɛ i ka dɔn jamana bɛ se ka basigi cogo min na kunnafoni ɲuman bɛ se ka di cogo min ani kunnafonidilaw bɛ se ka lakana cogo min na Banjugu Dan dɛ a ka kuma fanba bolila nin kan i ka dɔn k'a bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fana fo k'u jija u k'u janto kunnafonidilaw la fɛn min kɔni b'a to démocratie fanga a bɛ sinsin cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ Soleil Hebdo kɔnɔ i ka dɔn Banjugu Dan dɛ maison de la presse kunnafonidilaw ka soba o ɲɛmaaba don Yusu Antoine hali bi an bɛ kunnafonidilaw fo an bɛ jamana baara la koyi nka sanjukɔrɔ wɔsi de t'i dɔn nka min ye maa dɔw de kɔni bɛ nbala don kow la o tuma an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka sira jɛlen minɛ baasi tɛ Antoine ni min ma sira minɛ sariya k'o bila sira kan a banna Antoine awa Soleil Hebdo an b'ale ta ale kumanen don awa k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la URD kɔnɔna na bi k'u kɔni b'a ɲini na sa ka cɛbɔ ɲini u yɛrɛ dama la maa min bɛ URD kɔnɔ a ko gannen don a ko kɛ n bɛ daba wuli ye min ye awa k'a dɔn Bubu Sise ka maaw i k'a dɔn olu wulilen don k'u jɔ hali n'o y'a sɔrɔ i k'a dɔn maa caman bɛ yen olu ye kuma caman fɔ awa i k'a dɔn ale ka cɛbɔ la URD kɔnɔna na nka min ye maa fila fana bɛ yen olu Mamadu Igor Jara ani aw ka dɔn Maître Demba Traoré k'olu fana ka wuli ka jɔ bonyanen don dɛ min ye aw ka dɔn Soumaïla Cissé ala ka hinɛ la ala k'a da yɔrɔ sumaya Soumaïla Cissé min aw ka dɔn ni an b'a fɔ min ye aw ka dɔn jamana in kanu b'a ci don a ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ka ɲi a b'o fɔ min man ɲi a b'o fɔ i k'a dɔn an ka démocratie a matarafa sira dɔw ye koyi o de kɔnɔna na sa min ye a bɛ k'a dɔn URD ye a maa ɲɛmaw olu kɔni u y'u fara ɲɔgɔn kan u faralen ɲɔgɔn kan min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko atelier de restitution i k'a dɔn k'a lajɛ min ye ka walawalali kɛ ani ka ko bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ lajɛlen a bɛ k'a dɔn a jɛya dɔɔnin min ye adamadenw ɲɛna o de kɔnɔna na a bɛ k'a dɔn wuli ka jɔ la i bɛ k'a fɔ parti kɔni awa u ye jateminɛ kɛ k'a jira k'a fɔ min ye a bɛ k'a dɔn commission 4 o de sigila sen kan o commission 4 i k'a dɔn jɛkulu 4 olu de kɔni b'u sigi ni ka fɛɛrɛ kɛ a bɛ k'a dɔn min ye parti kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ karisa de ka kan ni nin ye karisa de ka kan ni nin jɔyɔrɔ ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a bɛ k'a dɔn ka sariya bolo dɔ bɛ yen n'o ye a bɛ k'a dɔn sariya bolo 47 ye min sigira sen kan n'o ye URD yɛrɛ a bɛ k'a dɔn n'u y'o ta o sariya bolo a bɛ k'a dɔn ti dɔwɛrɛ fɔ dɛ maa o maa ne b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ URD la f'i ka kɛ URD tɔnden ye o de kɔnɔna na sa i k'a dɔn maa dɔ ka fɔ la min ye a bɛ k'a dɔn kabiri waati min na Ibrahim Boubacar Keita i k'a dɔn k'ale kɔni ye walan sɛmɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'a dɔn sa min ye a bɛ k'a dɔn Soumaïla Cissé ale ntaɲanen i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ bɛ sen na kuma caman bɛ sen na réseaux sociaux la awa maa dɔw kɔni bɛ ka propagande kɛ ka kuma dɔw fɔ minnu kɔni a bɛ k'a dɔn n'u b'a kɛ a bɛ k'a dɔn maa dɔ kama yalima n'u b'a kɛ maa wɛrɛ gansanw kama o tuma a bɛ k'a dɔn min ye URD maaw ye olu kɔni ko a bɛ k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen nin bɛɛ lajɛlen faamuyalen don koyi min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye a bɛ k'a dɔn nin waati in na ko maa tɛ se k'a fɔ Bubu Sise ka sira ko a jɛngɛnna ka bɔ yen dɛ ko nka a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la wulikajɔ bɛ sen na hali bi URD maaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye san 2022 min a bɛ k'a dɔn n'o o bɛna kɛ kalafili ye o kalafili kɔnɔna na sa min ye a bɛ k'a dɔn maa dɔ kɔni bɛ yen k'o kɛ n bɛ a bɛ k'a dɔn awo kun bɔlen don kosɛbɛ dɛ o ti dɔwɛrɛ Mamadu Igor Jara Mamadu Igor Jara min a n'ale kɛra ministre min n'a kɛra courant ani ji n'a kɛra o ministre ani an ka dugujukɔrɔfɛnw n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye Mamadu Igor Jara min ye ministre an ka sɔrɔ ani sɔrɔbolo sɔrɔ o ministre dɔ ye ministre des finances ministre de l'économie et des finances ko min ye ale ye ala ni ale sababuya ko a bɛ k'a dɔn miliyari 200 kan ka jamana jigiɲɛ o wari sɔrɔ o la o de kɔnɔna na sa min ye maa wɛrɛ bɛ yen ale ye denmisɛnnin cinin ye Maître Demba Traoré ale yɛrɛ i ka dɔn min ye a kɛra ministre cɛfurancɛ fanga la ni ne Demba filɛ a bɛ hakili jigin Paul Kagame de la a n'o kɛcogo ye kelen o tuma k'a ye a k'a dɔn min ye jɔyɔrɔ fa o la dɛ Maître Demba yɛrɛ avocat don député kɔrɔ don wa i k'a dɔn a cɛfurancɛ fanga la k'a ye ministre ko la o tuma a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la nin ko bɛɛ lajɛlen la a Soumaïla Cissé ale tiɲɛ ta baw politique sira la ko giringajɔ kɔni bɛ sen na ko yalima a na to jɔnni da la ɲininkali kɔni tɔ min o sigilen don Yusu yanni ka sɛbɛn datugu
yadi ko dema zanjara yadi ko dema denmisɛnnin ye nka dema ala ye fɛn dɔ k'a ye a bolo donna ɲɛmaya la joona dɔnniya min b'a la n'i y'a si hakɛ lajɛ ne y'a fɛ e ma ko denmisɛnnin don wa dema ka fugaya ni bi cɛ san 27 bi da sali fɛ 27 ans maakɔrɔ denmisɛnnin don kabi a b'a ka denmisɛnniya fitinin na a bɔra joona k'i bolo don kow la joona a banna dibiteya avokaya a ye avokaya daminɛ waati min maa minnu bangena o waati olu bɛ san 27 na bi a banna hali bi n'i ye Demba ye i b'a ko san 30 o muso b'olu a ka avokaya sanfɛ o b'a jira k'a fɔ o ye lajɔ sunu sɛrɛ maa dɔw u b'a fɔ ma ko espérance ala kɔni y'o k'a ye tiɲɛ yɛrɛ la a ye fɛn caman ɲɛ dɔn cɛfara cɛfaga la voilà donc hali bi IRD ye an bɛ dugawu de kɛ u ka bɛn u ka maa kelen ɲini ka sɔrɔ a ma kɛ ni farafarali ye tɔn yɛrɛ gundo kelen pewu bɛ tɔn na bɛn a banna tɔn o tɔn ni bɛn kɔni b'a kɔnɔ gɛlɛya mana cogo cogo gɛlɛya bɛ fɔ gundo yɛrɛ tɛ diɲɛ ni bɛn tɛ a banna kuma banna ala k'an kunna ja amina o fana l'URD ma o an n'u fɔ k'u waleɲuman dɔn sɛbɛn banna wa awɔ ne ye sɛbɛn bila ne bɛ l'indicateur du haut niveau ta an bɛ taa Mali ka lasigidenso la l'Amérique jamana kan ayiwa gɛlɛya dɔ bɛ yen sabu ka d'a ka baarakɛla dɔ bɛ yen u k'a ma ko Jokolo Kulubali ayiwa ani ambassadeur u ma se ka ɲɔgɔn faamu sabu ka d'a ka fɛn min ye a kɔni a bɔra baara la nazara ko ma ko licenciement ayiwa Jokolo Kulubali ayiwa a mɛnna gɛlɛyaba tun bɛ ani ambassadeur ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Mali ka lasigidenw ye min bɛ sa n'o ye Mamadu Nimaka ye ale ka kɔn o ɲɛ ani maa caman fana u fɔra ɲɔgɔn kɔ waati dɔ la UNTM n'a bɛ foroba i ka dɔn Mali yɛrɛ tɔnba ko fɔ min ni lapasa tɔnbeleba don waati dɔw la olu tun y'a jira k'a fɔ u n'a lapasa nka n'an bɛ taa ɲɛfɛ dɔɔni dɔɔni olu nana ye ko in ma hakɛ min na olu yɔrɔ janya sɛbɛn in na kosɛbɛ k'u yɔrɔ janya i ka dɔn Jokolo Kulubali la ko in yɛrɛ bɛ danga jumɛn na secrétaire général UNTM Yakuba Katile don dɔw la a kun y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Jokolo Kulubali ye k'a gɛnna ka bɔ baara la an ka lasigidenso la k'a ka segin a nɔ na a ka hakɛw ka d'a ma o fana o kɛra kabi 2020 waatiw nka dɔɔni dɔɔni UNTM kunnafoni dili a ma a nana ye k'a fɔ ko in bɛ hakɛ min na a ye yɔrɔ janya sɛbɛn in na sabu ka d'a kan ko a lapasa man di janvier kalo tile 21 2021 na i b'a ye k'a fɔ ayiwa gɛlɛya caman olu fana nana kɛ n'i ye ambassadeur ta k'a lajɛ Washington ayiwa n'a bɛ Mamadu Nimaka ko fɔ ale kɔni ye sɛbɛn bɔ k'a jira k'a fɔ Jokolo a bɔra baara la a bɔra an ka lasigidenso a baara la pepewu ayiwa o sɛbɛn in fana o cira ka na fɛn min an ka minisiriso ye min ɲɛsin bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔ kow ma ayiwa a ye fɛn in sɛbɛn kun min na n'a y'a kɛ kun min na ambassadeur a y'i da don a la kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye i ka dɔn Jokolo Kulubali ye kabi waati jan ale kɔni y'a wele maaya kuma k'o f'a ye baara kan ka taa sira minnu fɛ k'o f'a ye a k'o bɛɛ lajɛlen kɔni i ka dɔn o ma bɛn tulo ɲuman kɔnɔ sabu ka d'a kan jamana ɲɛmaaw sanga ni waati bɛ a bɛ bɔ k'u buruja i ka dɔn réseau sanfɛ k'o ye waleya min n'a ti bɛn ni maa bɛ baara kɛ ambassade la e de ye lasigidenso baarakɛla ye o jamana kelen ko n'i bɛ bɔ k'i b'o ɲɛmaaw lagosi diɲɛ maa k'o ye diɲɛ maa k'o mɛn o ye wale min n'o ti ɲɛ o ka baara yɛrɛ taabolo tɛ sɔn ma fiyewu janvier kalo tile 15 2021 na ko Jokolo Kulubali k'a ye sɛbɛn dɔ kɛ i ka dɔn ayiwa furanjɛla fanga maa ɲɛmaa k'o sɛbɛnkɔrɔ mafiɲɛya ka kuma cɛjugu caman da ni k'o sɛgɛrɛ f'a y'a jira k'a fɔ yɛrɛ ko nin waati in na an dɛmɛbaa minnu bɛ yen n'o ye partenaire technique et financier ye minnu bɛ musakaw d'a ma k'an magow dilan ayiwa k'olu yɛrɛw dimi bɛ an ka jamana ɲɛmaaw kɔrɔ walima k'olu jigi fan dɛ an ka jamana ɲɛmaaw olu ka baara kɛcogo la a y'o kuma min fɔ k'o fana kɛra gɛlɛyaba ye ko maa bɛ se k'i to lasigidenso baara la ka nin kuma fɔcogo jumɛn na o waati kelenw na o bɛɛ lajɛlen la olu kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ n'o ye ka maanifin wele fɔlɔ an ka segin ka kuma karisa e bɛ ka nin baara min kɛ nin dabila k'a y'o baaraw bɛɛ lajɛlen fana kɛ n'i y'an ka jamana ɲɛmaaw ta k'u lajɛ kuma caman a y'olu fɔ min ye kuma jɛngɛnɛw ye ambassadeur Nimaka a ye minnu sɛbɛn diya i ka dɔn o sɛbɛn kelenw kɔnɔna la fɛn min ye Mamadu Nimaka fana ye ale y'a jira k'a fɔ k'a kun ye sɛbɛn dɔ fana kɛ septembre kalo tile 19 2019 o sɛbɛn in fana kɔnɔ fɛn min ye ambassade min bɛ i ka dɔn a ye kuma cɛjugu caman da k'o sɛgɛrɛ o don kama premier ministre min fana bɛ yen k'a ye mafiyɛli kuma fana caman da k'o sɛgɛrɛ k'a bɛ san kelen bɔ ayiwa k'ale kɔni y'a wele k'a f'a ye i yɛrɛ minɛ e bɛ ka nin baara minnu kɛ ninnu tɛ baara sɛbɛnw ye i ɲɛsin i ka baara ma i ka nin dabila sabu ka d'a kan anw bɛ i ka dɔn l'Amérique yan a bɛ n'a fɔ anw bɛ baara cakɛda min na yan Mali bɛɛ lajɛlen de bi yan sabu ka d'a kan anw bɛ Mali de nɔ na bila ko cogo o cogo bɛ ale bolo sigi ka fɔ la k'a tɛmɛna o siraw bɛɛ lajɛlen fɛ k'ala an ka Maliden minnu bɛ l'Amérique olu ka maakɔrɔba min ka kɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen ale y'o wele o ka kuma fɛ a ka nin dabila fɛn min kɔni b'a to a ka ayiwa jisuma dɔɔni k'a koliji la sabu nin bɛ ka taa taabolo min kan k'a ti ɲɛ ani baara sariyaw o ti ɲɛ k'ale ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka dɛsɛ kolokoto ayiwa fo kana se baara bila in ma o kumana k'ale y'a seko kɛ n'i dun ye ko in lajɛ o y'a jira la k'a fɔ ambassade baara ni baara tɔw tɛ kelen ye bɛɛ bɛ se ka kuma dɔ fɔ nka n'i bɛ lasigidenso la
o kuma dɔw bɛ n'i ma farati k'a fɔ k'a laban a bɛ kɛ lagosi belebeleba ye n'i dun y'a lajɛ n'an ye paraɲɛ kelen kɛ kununko kɔnɔ ko nin fana tɛ a bɔ ko fɔlɔ ye baara la i ka dɔn ambassade la ye sabu san 2010 i ka dɔn k'a kun dara waati la an ko ma ko agent d'entretien n'a bi ayiwa saniyako ko fɔ ambassade la a kun dara o waatiw la san 2011 février kalo la ayiwa ko a nana ko jɛngɛnɛ dɔw fana kɛ i ka dɔn fo ka taa bila avril kalo tile 18 na 2011 na 2011 a b'o ko fɔ fɛn min ye o don kama ambassadeur dɔ tun bɛ ko Maodo Tarawele ale y'a jira k'a fɔ ko abandon de poste sabu a kun kan kana baara la waati jan ko a mana a ka baarakɛyɔrɔ la novembre san 2012 i ka dɔn ayiwa fɔ ka bɛn kɛra kow la a tila ka taa baara la lasigiliso kelen na ye ni k'a kɛ issue ye o don fana kama nka a talen kalo kelen kɔfɛ ko a tila ka sɛbɛnni cɛjugu dɔw fana kɛ ka jamana ɲɛmaaw lagosi ko nin kɛra baara ye baara min n'a ye mɔgɔ sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ décembre kalo tile 19 i b'a ye k'a fɔ ayiwa ko fana o gɛlɛyara kosɛbɛ sabu a ye sɛbɛnni dɔ fana kɛ ni k'o cari o don kama ambassadeur dɔ tun bɛ yen ko Alomamu Baba Lamini Keyita ale kɔni y'a jira Jogoro la a ko sabali fɛn min ɲini bɛ ambassade baara la fɛn dɔw bɛ yen sira dɔw bɛ yen k'a ka tɛmɛ olu de fɛ diyagoya o fana ko nin kelen kelen fɛn fɛn dɛmɛna a juru cɔrɔla ani ninnu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ bɛ sanu ye Mamadu Nimaga ye ayiwa juru fana nana cari u ni ɲɔgɔn cɛ k'an bɛ don min kɔni na bi licenciement n'o ye Gweni yɛrɛ ka bɔ baara la o kɔni dara k'a sɛgɛrɛ i ka dɔn k'a tɛ baara kɛ yen bilen UNTM i ka dɔn o ye lapasatɔ ye u b'a ka sira fɛ sabu ka d'a ka baarakɛla a b'u bɛɛ lajɛlen lapasa nka danganiya hakɛ minnu dara nin ko in kan UNTM yɛrɛ y'a ye k'a fɔ tiɲɛ don i ye tɔnden ye nka sɛbɛn min fana tɛ se ka lapasa maa min tɛ se ka lapasa o lapasali k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a bɛ danga min na bi bi in na ko UNTM yɔrɔ janya Jokolo Kulubali i ka dɔn a ka sɛbɛn in na sabu ka d'a kan ko baara in k'a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara nin ye sɛbɛn ye Maliki Jalo an y'a bɔ l'indicateur du renouveau an dɔn an bɛ min ɲini ambassadeur fɛ ka min ɲini Jogolo fɛ min ye Mali ko bɛɛ lajɛlen a bɛ sigi bɛn de kan u ka lajɛ u ka kuma min ye a bɛ k'a don ka ɲɔgɔn faamuya min ye maliden bɛɛ lajɛlen ye kelen ye bɛn ni kelenya bɛ tɛmɛ cogo min o kuma a bɛ k'a dɔn min ye Jogolo an baarakɛ ɲɔgɔn don a ye radio baara kɛ an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ni nin b'a kan bi a b'an bɛɛ lajɛlen kan o kuma Ala k'an kunna diya min ye an bɛ sɛbɛn ta sɛbɛn min n'an b'a ta o ye républicain INTM ale kɔni a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la maa minnu bɛ yen n'o ye fonctionnaire minnu ye awa n'olu bɛ taa yɔrɔw la yɔrɔ min ni gɛlɛya bɛ o yɔrɔw da la mais a bɛ k'a dɔn awa min ye premier maire do n'o ye Union nationale des travailleurs du Mali olu ka diɲɛmaa ka don kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamana kɔnɔ yan min an dɔn a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin don in bɛ ɲɛnama a bɛ k'a dɔn an ka syndicat bɛɛ lajɛlen fɛ nka INTM n'ale ka girin ni syndicat bɛɛ lajɛlen ye bɛnkɛ ka tɔ to ye de awɔ bɛnkɛ ye bɔ a katile kɔni ayiwa baasi tɛ o kuma a bɛ k'a dɔn ko a ye a bɛ k'a dɔn min ye kunnafoni di kɛ kunnafoni di a bɛ k'a dɔn min ye Ben Katara ale kuma kɛnɛ kan ale ye ministre kɔrɔ ye Mawuludu Ben Katara n'o tɛmɛna ka bɔ yen Boubacar Sɔgɔna ale bɛ a bɛ k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen kɛra maa min ɲɛna o ye a bɛ k'a dɔn Yakuba Katile ye min ye a bɛ k'a dɔn nin ko ye sa Yakuba Katile a kɔni y'a jira k'a fɔ min ye baarakɛlaw ka sɛgɛnw fɔlen ani baarakɛlaw ka laɲini a ko nka ko ba bɛ yen min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni o bɛ ka jɔgɔya anw ka baarakɛlaw kan ko a bɛ komi min ye ka ɲɛtugu kɛ ni nka an baarakɛlaw k'o bila ka taa a bɛ k'a dɔn min ye u bɛ se ka lajaba yɔrɔ min o ti dɔwɛrɛ ye n'a fɔra k'a fɔ jamana kɔnɔ min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn a wa lakanabaliya bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ k'a dɔn u ye foli lase min ye a bɛ k'a dɔn an ka wolomasiri tabaw ma olu bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ u bɛ ka baara min kɛ min ye a bɛ k'a dɔn nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen tiɲɛ yɛrɛ la awa an ka jamana kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen kamana gannen don a min ye ko ka gɛlɛn wa ko bɛ ka taa cogo min a bɛ maa kamana gan o de kɔnɔna na sa min ye awa Yakuba Katile ale y'a jira k'a fɔ n'ale secrétaire général UNTM a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'a fɔra awa min ye an ka jamana bɛ cogo min na ta maa dɔw bɛ awa k'olu jagoya n'o ye baarakɛlaw ye olu ka taa baarakɛyɔrɔ la ko administration ka segin ko nka i k'a dɔn awa foroba ca bɛ se ka segin cogo di min ye ni lakana tɛ yen k'a fɔ maaninfinw kɔni n'i taara n'u ma dɔw ta yawu u bɛ dɔw bɔnɛ u nin na tellement i k'a dɔn u bɛ dɔw jogin tellement u bɛ gɛlɛya las'u ma
ba aw ka do ko ma se ka ma ye cogodi ki ka ma bla kata ko fo ni ba di kata fali ma o de ko nan na sa mi aw ka do yogo katle amma da dugo de ako ni tarabi an ga caman jamara bolo fe ani koro mara bolo yoro do fe mi an ga baga mara lawi no ye ani an ga moni ngelaw ani an ga cikelaw ko gele abe no ndala mi ye soro yare make folo yelma ikado gele am mo dala hali mo se kata jwa ble ko bele jele kembe aw ikado kamana gwanyi wa dugu do be ikado lu lamide nedo dugu do be ikado lu setu yerela onna fora ko katla ka nga barakaro blakatai wa kado ko ye ko yentem ti jeni mi bi te jena sinu wa olubu kwa da ko la bashite ban andan me awkado Boubacar Suguna ale ko ne ajira ka fo awaminye ni dongara de a donga kuma o kunti dore minye lakana balea obseka bali cogo mina no tebena ka boy ani ka do fem min be barakela olu ka nyanama konnana gele min buka ani noga min be apmana nimbela jeleka a ikado akoko wala sa ka barakela lakana jamana ngono fika ma ba ulu masri ma ba biduru fo de ka nyini nga chori mali kono kangalanga no kera eko anga jamana sorobe so fere anwan mi higado ni ngoye yego katle ko no uye kangare goshige ka fo awa mi nyere la na fura ka fo ko anga barakelaw furo ba barakelaw luka sigi ni chugo la kati nya chugo shila ala ka nguna ja as ne ale ka fasira nya bo republicain ngono ne ko benga yego bakatla be dugula de abea ale fona be dugula te dugula ne to do ma kele me dugula ne o don o Ajaratu Seni Ajaratu Seni maram katle eduna alni yego wate dugula ni madam be dugula yoro kayo abana nge aradu ifo manama joni benga ke eri ko ne benga be nyaare ay benga ko ne je ngani nyaare parce que même je oluka bara ananga bara tiraklote ole Senegal tu a presi yani ga greto to blala to duka mami do gerola de to duka Ajaratu Seni de to abana aywa Yusu ne yo bla ana UNT mofo edande forimina ne bi sebenda 7000 nanga mako mali flashi uka bido bolido angata marakala Yusu mama ke ma fe tugo ibiki yire fe sabu ka ke ma fe ki yire labla ibmako dlamandi ikaro marakala ndene daba wulle kundo sabu ka daka marakala demso muso ubura fa bela jele fe kuka ni sokoya ni ngajira ni sokoya nde dore femi circle ko kuma min fora ko marakala bina ko ye ikaro ko nana bo adogo koro ikaro uka dimi uya jira ka fo marakala de hage min gaka ikado akadu uma ni ye Demba Jallow laje Demba Jallow ale ye maire koro e marakala asebe koro pumambe ikado mali flash ko nala ndene so mada jona fe marakala ikado akogelera ko sebe maw bora ka pon fa bela jele ko mene fem ngon mato matita ikado mati segi min bato ayo bise ka lame tugo mina lamani dorete Demba Jallow akapmana ale mi marakala maire koro e aya jira ka fo ko fem mi marakala ka uye ko ni ngoni nana ndwani gwe Demba koni Demba ndwani re abura amame bi Demba dogo abura amame ende sani femi ayo kuno fon lakika abura o emission na ya ikaro Demba ye muvo aya jira ka fogo femi marakala ka uye ku dabal nana ba nguna fon nana tu uka akoni misaka ke tugodi femi nye marakala re akunfora ka bina ke cercle le ko andre ndere fe kanu ko bo adogo koro ikaro ko ko ngara wale min lutu sigi ko o laje fe ni ya laje kabe wati jan olu en wulika joke amena ka sebe ndo ka jira jamana nyemo la marakala ane cercle akaka be ngungera o ka so ngungera o ma na kana ye ko marakala to aywa foshira kabula o wale mi ko lutu na sega jenoyi ni ye marakala ta ka laje ko mobi marakala fle yororo kwano yoro kaja Demba Jallow ka pumana aya jira ka fo ko anga taruku laje ni ye marakala laje feminye lycée de jolongunde marakala lycée don maliko na farago marakala lycée ikaro lycée korobaw abida olu fe ni ko dokotoroso belebele ba maw bi bo fo jamana worla kanu furake dokotoroso mina pa folo kara marakala abana ni ye marakala laje to ami me marakala la dugo korobado ani feminye fe haga mini makama mimbe kana ye aywa ko bi foshi ka bo ay circle ko pumana ko puma ka be gele akosebe ni dunya laje ako yoro be minu ngara cercle ko lu yoru dlo mem marakala la fe jamana abana
k'o bɛ faamu cogo di. Ndesani. Demba ka kuma ale bi. A y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn ayiwa marakalakaw ye a denmisɛnninw cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba k'u tɛna sɔn a ko ye u bɛn'u ɲɛ yɛlɛ fɛn ye wale minnu n'a bɛ se ka kɛ sariya kɔnɔna la u ka hakɛ u bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔ cogo min na Demba Jalo y'a jira k'a fɔ denmisɛnninw tuma ni sanga bɛɛ u bɛn'o kɛ ko maa tɛ se k'u bagabaga ka bɔ o sira kan olu ye kɛlɛ min da ɲɛtaa kɛlɛ don olu ye kɛlɛ min jaso i k'a dɔn fasojɔ kɛlɛ don o fana ko bagabaga tɛna se k'olu bɔ kɛlɛ in kan u n'a fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ sariya b'u yamaruya fɛn fɛn na u n'a bɛɛ lajɛlen kɛ u ka cercle ko i k'a dɔn marakala bɛ se ka kɛ cercle ye cogo min na n'i dun ye ko in lajɛ marakala yɔrɔ min ye ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn nka kana nin ko naamu ka t'o date k'o ye wale min n'u ti jɛn ni a ye a y'a jira k'a fɔ u labɛn bɛɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ i k'a dɔn sariya binakun kan min b'a to u bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔna la cogo min na marakala ni hakɛ minnu ka kan u ka d'a ma sabu ka d'a kan cercle ko kuma min n'a fɔra a kuma ka to a nɔ na o ka kɛ cercle ye sabu ka d'a kan u n'a ka kan a makama bɛɛ lajɛlen bɛ yen wa laɲiniw kɛra sɔngɔn kɛra a ma o fana k'u bɛna fɛn bɛɛ kɛ u tɛna sɔnna u n'a wuli k'u jɔ fo ka t'u bila u ka hakɛ kɔnɔ fɛn bɛ se ka kɛ ko n ti bɔ sariya kɔ kan nka fɛn kɔni bɛ se ka kɛ sariya binakun kan u n'a kɛ u ka se ka t'u ka hakɛ kɔnɔ n'i y'a lajɛ Demba Jalo i k'a dɔn ayiwa Bima Tɔmabugukaw ka ayiwa Demba Jalo o y'a ka dugu de ye. Bima Tɔmabugu. N ko a kɔrɔkɛ ye n terikɛ ko o bɛ tasa feere kɛ ka ɲɛsin misiriba ma. Bisimila. O bɛna Demba Jalo ale kɔni nin kuma ninnu lase Mali filasi kɔnɔ o kuma marakalakaw k'u labɛn bɛɛ ka fɛn bɛɛ kɛ u ka cercle ko kuma u t'a kuma bila sabu n'a ka kan u ka hakɛ de don nin ko ye sɛbɛn ye Daramani Saka ka sɛbɛn kun ye nin ye an y'a salo ka bɔ Mali filasi kɔnɔ u ka bidon bɔli la. An dɔn nin ko kɛra cogo min hali n'a kɛra i yɛrɛ i bɛ dimi. Bisimila. Barakara Joro ani Mado Farakɔ Farabugu de. Farakɔ u y'olu k'olu bɛna kɛ cercle ye. Bisimila. An bɛ bɔ min kalama u nana anw ka marakala sama ka bɔ a la. Tiɲɛna marakala makama min yɛrɛ bɛ marakala. Marakala ne yɛrɛ t'a dɔn jɔn ye nin kɛ quoi. O ma hali n'aw ma k'a la sa mais k'a k'a la ka tila k'a fosi ka bɔ a la. Ayi démocratie don. Démocratie fanga ye min ye u fana bɛ ka nin min kɛ nin hakɛ de ye o. Démocratie fanga ka wuli ka i ka nisɔngoya jira k'i ka hakɛ ɲini. A banna k'i ka hakɛ ɲini. Démocratie y'o de ye. A banna. U b'u jɔ fɛ awɔ u b'u ka hakɛ kɔnɔ. U kan k'a kɛ fana. A banna. An dɔɔni. Bisimila. Ala k'an sutura. Amina. O tuma an tɛ taa jɔ a rɔ. An ka taa jɔ a rɔ. Nkɛ. N'an taara jɔ a rɔ yanni an ka taa an tɛ s'ole da pharmacie Kura Verte. An ka taa Madame Mayiga. Ndesani. N'an y'ale fo an bɛ sɔrɔ ka na groupe commerce la. A tɛ daminɛ groupe commerce. Ayi dɛ. I ye faute kɛ dɛ. I ye faute kɛ. N bɛ ka taa sira de f'i ye. Non i ye faute kɛ bamanankan na i ye faute kɛ ko taabolo la. N bɛ min f'i ye. Ayi. Non. I b'a daminɛ groupe commerce de la. N'i y'a daminɛ groupe commerce la an bɛ Ablaye Mayiga fo. I bɛ taa pharmacie Kura Verte la an bɛ Mariam Jalo fo yen. Wa ne y'a yɛlɛma sɔgɔmada in na ni n bɛ woro sara n'o woro kelen sara an b'a daminɛ Kura Verte la n'an y'o ka foli kɛ k'o ban ayiwa zole dalen kɔ ye an bɛ munumunu gudɔrɔn kɔfɛ ka sɔrɔ ka na groupe commerce la an ma jan ka woro sara. Donc on son côté femme. Awɔ on son ça. On son côté madame. Fɛn min ye café Niger ye an b'u fana fo dantɛ foli min na maison du pain. Maison du pain. Buru. Buru duma sungolen na. Kalanga. O ma Antoine. Maison du pain buru. Hali ni ma fɛn sɔrɔ n'i y'a ni ngari. I b'a gansan dun. K'i ni jɔsi a la. A b'i lafiya. Kabako don. Antoine. Yanni an ka taa sa an bɛ Alassane Jɔnbɛlɛ. Waritɛmu a ma ɲɛma an b'a fo k'a waleɲuman dɔn. K'a ni baara. Non a ye ko daminɛ cogo min. Alhamdulilah an b'a fɔ taa dɛ. An b'a fo. An tɛ sa ni. Dantɛ foli min na. An ka taa. Kamalen Zaramado. Awɔ Kamalen. An ka taa dɔ fiyɛ la ka na. Café Niger. Café Niger. Kalilu Yara. An b'a fo k'a waleɲuman dɔn sanga ani waati. Kosɛbɛ. Antoine. Yaralakaw ka ɲi dɛ. Awɔ. An bɛ Yara fo. An bɛ Madame Yara fana fo. I ka dɔn ayiwa Mulati Ben Omar. Ale fana ayiwa an bamuso don. Ale fana cɛ Yaralakaw ye. An b'a fo dantɛ foli min na. Antoine. Dɔ min dɔ foro a bɛɛ bɛ taa i ka dɔn kɔnɔbara ka ayiwa lafiya la. Café Niger bɛɛ k'a min a ka di kojugu. A banna. Antoine an bɛ sɛbɛn da. Bisimila. Sɛbɛn min n'an b'a ta o tɛ dɔwɛrɛ ye. 22 septembre. Ayiwa. 22 septembre aw k'a dɔn an ka tɛgɛrɛ fɔ. Min ye aw k'a dɔn Madame Alima Sise. Min ye aw k'a dɔn maliden bɛɛ lajɛlen. Wara. Kan ka nisɔndiya ni muso in ye. Den kɔnɔntɔn. Den kɔnɔntɔn. Ala ta de ye tiɲɛ ye. Setigiya la. Aw k'a dɔn dɔgɔtɔrɔw y'a lajɛ. Olu ko n'u ka machine ye. Nka i k'a dɔn jaja olu ye min fɔ. Min ye aw k'a dɔn. Ala de ye latigɛ masa ye. Wa ala t'ale Maroc. An ka Mali dɔgɔtɔrɔ y'a bila cogo min hali Maroc dɔgɔtɔrɔ fana tun y'a bila ten. Ala de yɛlɛma masa ye. Nka
Antoine min ye Alima Cissé ye i k'a dɔn anw ka Alima Kulubali tɔgɔma don yalima a k'a dɔn Alima Kulubali fana a n'a tɛmɛ nin sira kelen in fɛ wa bisimila Ala k'a nɔgɔya nin ye ko duman ye koyi yalima Alima Kulubali a fana na wɔɔrɔ kɛ Ala ka den ninnu balo ninnu ka denkundi don an bɛ taa koyi an bɛ taa dɛ an bɛ taa fɔ to a ka d'an ɲɛna ni tɛ se ka kɔnɔntɔn ye ni sani Antoine bisimila min ye a k'a dɔn Alima Cissé min ye ni muso kɔfɛlen ye tiɲɛ yɛrɛ la Ala ye masa ye ni muso min filɛ nin ye k'a dɔn Ala y'a sɔn garijɛgɛ la garijɛgɛ in a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a k'a dɔn Alima Cissé ale kɔni a ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye a k'a dɔn a ka visite de la sa min ka taa lajɛ ani k'a dɔn u yɛrɛ ka kumaw peseliw ni a k'a dɔn a maɲɔgɔnɔ wɛrɛw a taara olu de kɛ sa i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la échographie o kɔni y'a jira k'a fɔ a k'a dɔn den 7 ka a bɛn'o de bange o min kɛra sa a k'a dɔn anw ka jamana ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnen la a k'a dɔn ministre de la santé et du développement social a ka fo dɛ ni muso in ye mɔgɔ ɲɛnama ye a ka fo Antoine muso in ka kuma man jan président fana ye a tɔ kolo sinsin muso ma badaw muso in ye baara kɛ kɛla ye docteur Fanda la santé docteur Fanda wa ma nɔgɔma a banna dɔgɔtɔrɔ Fanda i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Fanda Sibi ale kɔni ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ i k'a dɔn wulikajɔ de kɔnɔna na sa i k'a dɔn min ye ministre de la santé olu y'a bila réseaux sociaux kan k'a bila k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la ka lajɛw k'a kan ni muso min filɛ nin ye fo dɛmɛ ka s'a ma dɛmɛ wɛrɛ tɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ na s'a ma o de kɔ ni maa ɲuman maa dɔw bɛ olu ye maa ɲuman a y'a ɲɛna o Antoine min ye a k'a dɔn wele ka dakan de sa jamana ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye cɛfurancɛ fanga maa ɲɛmaa ye Bandaw ale kɔni a k'a dɔn a wuli ka jɔ kɛ k'a jira k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔ nin ko in tɛ ka latɛmɛ cogo si la fo ka taa n'a ye yɔrɔ la yɔrɔ min a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'olu delila k'a ɲɔgɔnna kɛ n'a fɛɛrɛw b'u bolo a minɛnw b'u bolo u ma bɛn dɔ wɛrɛ ma min ye Maroc ye i k'a dɔn muso in kɔni a taara Maroc kɔni olu y'a bisimila ni den 7 ye i n'a fɔ anw ka dɔgɔtɔrɔw ye min y'a la nka min ye a k'a dɔn Maroc min y'a dɔgɔtɔrɔw ye olu kɔni a k'a dɔn u ye muso in opéré yɔrɔ min i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la de 1 2 3 4 5 6 7 olu bɛ bɔ min kalama 8 olu bɛ bɔ min kalama 9 o Ala ka sɛbɛn a nana amina muso in denw bɛɛ bila lajɛlen balolen don min ye muso in yɛrɛ a k'a dɔn a balolen don muso in a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ministre de la santé min et du développement social min a k'a dɔn docteur Fanda Sibi ale kɔni ale y'a jira k'a fɔ min ye docteur Sibi ye ale y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ale a k'a dɔn gouvernement tɔgɔ la maliden bɛɛ lajɛlen tɔgɔra maa minnu ye dɛmɛ kɛ maa minnu a k'a dɔn n'olu ye ŋaniya ɲuman kɛ ani minnu ta kɛra dɔw ye ko bɛɛ lajɛlen ka fo k'a sababu kɛ mun ye min ye a k'a dɔn an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri i k'a dɔn o ni a duwawu ani minnu ye a di bonyalaw ko bɛɛ lajɛlen ka bonya a k'a dɔn a yera wa bɛɛ lajɛlen ni foli ka kan docteur Fanda Sibi yɛrɛ kunnafoni dile a ma i k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ a yɛrɛ ye denba ye a yɛrɛ y'a ka nisɔndiya yira i k'a dɔn min ye a waati la a yɛrɛ y'a ka duwawudon kɛ k'a ka nisɔndiya yira min k'a dɔn docteur Fanda Sibi chevalier de l'ordre national du Mali ale kɔni a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ye bonya min kɛ a n'a ye wulikajɔ min kɛ k'a kan ka fɔ a yɛrɛ ye a kan ka fɔ yɛrɛ ye ci kɛ ko ɲuman a bɛ kɛ tan nin sɛbɛn an ye nin bɔ 22 septembre kɔnɔ a k'a dɔn bi sɔgɔmada in na ayiwa 22 septembre an n'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a daminɛ Badaw la ka n'a bila kɛnɛya ministre la docteur Fanda Sibi ani maa o maa ye wulikajɔ kɛ nin ko in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i k'a dɔn dan tɛ foli min na Ala ka denw balo ayiwa Ala k'u fa mɔ k'u ba mɔ i k'a dɔn ka sinji diya u da kosɛbɛ i k'a dɔn ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an ka ma ko l'alerte alerte n'an y'ale ta
fɛn min ye an ka taa tɔnkɔnɔ jamana ɲamakɔrɔ ale ka tɔ don n'a bɛ RPM a b'o ko fɔ ko Boubacar Tereta i k'a dɔn ko ka cɛ k'a sɛbɛkɔrɔ maana Boubacar Tereta ale min ye RPM maa ɲɛmaa ye bi k'a daminɛ kununko fo ka na bila bi la fɛn min RPM ye a bɛ se ka kolo sinsin sira fɛn fɛn Youssou Lalati maaw u y'u sɔnni sigi a kan kosɛbɛ n'i y'a lajɛ ko ni maa bɛ yen maa min seginna ka tɔɔrɔ a ka tɔn nɔfɛ ko maa bɛ se k'a fɔ ko o ye dɔgɔtɔrɔ Boubacar Tereta ye ko don min dugu maa jɛ ayiwa o kuma o de bɛ fɔ dɔgɔtɔrɔ Boubacar Tereta a ye sɛgɛn min kɛ RPM nɔfɛ a ye tɔɔrɔ min sɔrɔ RPM nɔfɛ wa fɔ bi i k'a dɔn k'a wuli mɛ k'i jɔ ni RPM kana bin cogo min na i k'a dɔn ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ danaya minɛ de fa nin bɛɛ lajɛlen bɛ danaya fana a b'o de ko fɔ dɔgɔtɔrɔ Boubacar Tereta fɛn min y'a ka tɔ ye a m'a ka tɔ janfa tile kelen i n'a fɔ fasirikɛ b'a fɔ cogo min na a k'a sɔrɔ u bɛ fanga na a b'o cogo kelen la hali fanga bɔlen u bolo a kɛmɛ ka taama bere ta ka don jamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ a ka parti bɛ se ka kolo sinsin cogo min na i k'a dɔn ko n'o fɔ dɔw fana sera o kan ka fɔ fanga a binna ayiwa utukalo tile 18 2020 o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna fɛn min ye parti bɛ se ka ɲɛnamaya cogo min na ka ni kura fiyɛ la Boubacar Tereta k'a kɛmɛ k'o wulikajɔ bɛɛ lajɛlen fana kɛ n'i ye RPM ta k'a lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ Boubacar Tereta jɔda min b'a la bi n'ale kun tɛ a laban tɔgɔ wɛrɛ kun na fɔ RPM ko la a bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ a bɛɛ lajɛlen kun ye RPM ka b'a sigi don fo ka n'a bila bi la ayiwa a ma ɲinɛ i k'a dɔn kuma kelen a ma tamaki parti bɛ se ka san sɔrɔ cogo o cogo la i k'a dɔn Boubacar Tereta k'a b'a cogonin na a ma yɛlɛma hakilina minnu b'a la ani fɛn min ye parti yɛrɛ bonya ye o bɛɛ lajɛlen min b'a kan ni min ma fara ka fɛn tɛ ka bɔ a la a yɛrɛ wulila waati la ni ka kunnafoni di yɔrɔ caman na waati min a ka tɔnden dɔw n'olu kɔni bɔra parti la gawoyanfan fɛ ko nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ Boubacar Tereta i k'a dɔn a ka parti ko ka d'a ye wa a bɛ keleya a ka parti la a b'a fɛ a ka tɔn a ka se ka san sɔrɔ fasirikɛba n'i dun y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Boubacar Tereta a nɔrɔ bɛ a ka parti la cogo min na kuma ni sanga bɛɛ a bɛ se ka cogo o cogo sɔrɔ a ka parti hakilina a bɛ se k'o fɔ malidenw ye cogo min na a ka tɔndenw a bɛ se k'u bisimila cogo min na a ka tɔndenw a bɛ se k'u hakili jo cogo min na walasa parti ale bi ayiwa ka nikura fiyɛ la ko kuma ni sanga bɛɛ a tɛ ɲinɛ su fara tile kan k'a b'o baaraw kɛ n'i y'a lajɛ ko maa a bɛ se k'a fɔ ko ni RPM i k'a dɔn ayiwa Bundeni Ngɔmɛ n'a fɔra ko le scorpion du RPM i k'a dɔn a tɛ sɛgɛn a tɛ ɲinɛ a bɛ fɛrɛ de ale ayiwa a bɛ fɛrɛ ayiwa ale ka bɔ yen ayiwa fɛn min tɔndenw ye olu yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na i k'a dɔn a bɛ baara de kɛ a t'a yɛrɛ lajɛ nka k'a bɛ ayiwa tɔndenw de lajɛ i n'a fɔ Bundeni yɛrɛ b'a fɛ a ka sa cogo min ale denw ka balo a banna n'i ye nin ko in lajɛ ko nin kuma in nin bɛ se ka fɔ bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la Boubacar Tereta i bɛ se ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni fɔ a ma nka fɛn min RPM kanu ye ko kɔni d'a la ayiwa k'i tɛmɛna kuma kɛrɛfɛ n'i ye Boubacar Tereta lajɛ bi a bɛ wulikajɔ min na ani denmisɛnnin biɲɛkɛnɛ minnu b'a nɔfɛ parti in yɛrɛ a bɛ se ka kolo sinsin cogo min na ayiwa k'a bɛ k'o baaraw kɛ yanni sɛbɛn ka ban kamalen biɲɛkɛnɛ dɔw bɛ yen Segu Ɲame Bacili ladiri do ɲɔrɔnga in dɛ ɲɔrɔnga in do ma ladiri n'a kɛra RPM ɲɔrɔ section ɲɛmaa a banna Segu Ɲame Bacili ngo n bɛ min f'i ɲɛna denmisɛnnin ladiriw bɛ jamana in kɔnɔ minnu kɔni bɛ a kelen min na u b'a la wa u bɛ baara sugu bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ jɛkulu min na a bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ hali gɛlɛya b'u da la ayiwa ndesan an b'olu de ɲini politique bundaku kan n'o tɛ a zɛrɛbɛ ninnu n'a fa damana ninnu ni kana maa tɔgɔ fɔ koyi ni maa tɔgɔ fɔ koyi nka n dɔnni to an k'a fɔ dɛ sabali a politique ma non n'an ye dɔw ta fɔ an ka dɔw ta fɔ nkɔrɔ o ban an k'o to dibi la bi o ban dɔw sigilen bureau kɔnɔ na yɛrɛ a banna Youssou Karavati ko nka nin bɛɛ lajɛlen kɔni na k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Boubacar Tereta i k'a dɔn ko nafa yɛrɛ ko nafa a ye nafa caman sɔrɔ wa k'a fɔ ko nafa yɛrɛ o kɔni tɛ a ye sɛgɛn min kɛ parti in ye ko maa bɛ se k'a fɔ hali o nafa yɛrɛ a m'o sɔrɔ nka o bɛɛ la a ko k'a nisɔndiya mɛ sabu ale ka nisɔndiya ye min ye parti ka se ka kolo sinsin parti ka se ka ɲɛnamaya kuma ni sanga bɛɛ i k'a dɔn k'o ye ayiwa ale ka nisɔndiya o n'a ka wulikajɔ ye n'i dun y'a lajɛ a ko a ka laɲini ye min ye i k'a dɔn o tɛ dɔwɛrɛ RPM bɛ se ka sankɔrɔta cogo min na RPM ayiwa a bɛ se ka san sɔrɔ cogo min hali a ma mɛn a taara Kayikaw fɛ u ye jɔnjɔ de ta k'a d'a ma fɛn min ye ci wɛrɛ ye k'a jira k'a fɔ i ye wulikajɔ minnu kɛ tɔn ye i ye wulikajɔ min kɛ parti ani i bɛ ka wulikajɔ minnu k'a ye bi i ka dɔn an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Boubacar Tereta Kayikaw yɛrɛ ye o bonya k'a ye kosɛbɛ o fana ko bi n'a kɔni bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ a ka tɔ a bɛ se ka yanga cogo min na Boubacar Tereta k'a ye sɛgɛn min kɛ RPM ye a ko ni kuma min fɔ don sera o ka fɔ Boubacar Tereta RPM b'a tɛgɛ kɔnɔ kununko a b'a tɛgɛ kɔnɔ bi wa k'a labɛn bɛ kuma bɛɛ RPM i ka dɔn k'a sankɔrɔta nin kun ye Bazumana Kanɛ ka sɛbɛn ye an y'a bɔ sɛbɛn min kɔnɔ o k'a ma ko l'alerte n'i y'ale bila indépendant ne b'ale ta awɔ k'a dɔn min ye anw ka Cale n'o bɔra anw ka Gɛs an ka Cale ye anw ka Gɛs dakuntigi ne yɛrɛ da tɛ se ka nin kuma in fɔ Cale ne ko Cale in kɔrɔ ye di Cale ya wa
Cale anw ye ghetto mɔgɔ de. Aw ghetto yɛrɛ mun ye? N tɛ Cale dɔn, n tɛ ghetto dɔn. Ghetto ye mun ye? Ghetto o ye an bandanw bɛ yɔrɔ min n'an kan bɛ ka ɲɔgɔn lakala ye n'o bɛ dugu kɛrɛmada dɔw fɛ yalima a bɛ dugu yɔrɔba dɔw fɛ. Gɛnsa ye mun ye? Gɛnsa o ye kawale o ye jogo di. Antoine anw Calew ani anw Gɛnsaw anw ka ɲɛmɔgɔba min bɛ yen n'o ye a bɛ k'a dɔn min ye Iba Mɔndana min ye a bɛ k'a dɔn Iba Mɔndana kunnafoni min bɔra k'a ben ni rapper denmisɛnnin don n'a bɛ don kan bi Iba Mɔndana a bɛ k'a dɔn min ye waati dɔ la ko dɔ tɛmɛna ani polisiw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn o min filɛ nin ye sa maa kura min n'o ye procureur tribunal la commune kati Idrissa Amidou Touré ale y'a jira k'a fɔ ko affaire ni ko tiɲɛ yɛrɛ la ko affaire criminelle don mais ko correctionnel tɛ. Ale bɛ ne ma nasi faamu ni nazara ka in ka giri han i tɛ nin yɛlɛma ye a ye Mamadi Dramane Tarawele wele Mamadi Dramane Tarawele kuma ninnu tɛ nin ɲɛdɔn walima Dramane Jara ko affaire k'a bɛ ko comme tiɲɛ na criminel ko ye ayiwa bisimila u ka girin dɛ e b'a to tubabukan la ye an n'a to tubabukan na criminel nin ka girin dɛ ayiwa ko o na ko ani ka aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a ka aw min ye ɲangini yalima a ka jalaki yira a la ko nin ko in do ye dɛ min aw k'a dɔn anw ka cɛni mandi n'o ye Iba Mɔndana ye Sidi Sisogo min ye aw k'a dɔn Gangsta Cale i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye anw ka nin ɲɛmɔgɔba min bɛ yen tɔw ka ɲɛmɔgɔ ye Bob Marley ye dɔw ta ye e yɛrɛ bɛ tɔ in na de wa anw ye Cale Lexew de wa le Cale Lexe ne numéro sanogo kɔni ye ndato kuma na ndato la dɛ o kelen kɔni o y'i kelen ka ko ye an ye Cale Lexew ye ndato la i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a k'a dɔn a nin ko kɔni a bɛɛ senna min ye a k'a dɔn Mɔndana ye a ka ko ni Ala sɔnna a ma ko don n'a nataw la k'a na segin kasobonba la dɛ ko donc ko devra donc retourner à la maison d'arrêt de Bamako kura d'arrêt central de Bamako Ala ka nguna amina Ala ka so mana bismillah Mandon an bɛ dugawu kɛ u ka hinɛ an ka ɲɛmaa la ayiwa Tamani Fadiri baasi tɛ a b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na ne bɛ sɛbɛn tɔ ye di fɔlɔ ayiwa le véridique le verdict ni y'a ta an bɛ taa ayiwa i yɛrɛ jabala la i ka dɔn Ngabakɔrɔ droit k'u ye u ka dɔn brigade territoriale sɔrɔ gendarmew ka so belebeleba k'a jɔra u ka cakɛyɔrɔba i ka dɔn ko nin kɛra nisɔndiyaba ye Ngabakɔrɔ droit la a kɛra nisɔndiyaba ye sabu ka d'a kan ministre yɛrɛ min ɲɛsin bɛ i ka dɔn lakanako ma ko Lonel Modibo Kɔnɛ ale ye yɔrɔ in gurumu kari tarata mai kalo tile 4 2021 in na i ka dɔn gendarme maa ɲɛmaw tun bɛ kɛnɛ kan ani maa yɛrɛ minnu bɛ baara kɛ nin gendarme so belebeleba in kɔnɔ i ka dɔn Ngabakɔrɔ droit ayiwa bɛɛ lajɛlen nisɔndiya kun bɛ dugudenw fana olu nisɔndiya kun bɛ kosɛbɛ ko nin bɛ bila minɛn min kɔnɔ Yusu Tarawele a bɛ bila minɛn kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ ka se ka fɛn min ye faso ka baaradaw k'olu gɛrɛ i ka dɔn sigidalamaw la cogo min na jango lakana k'a gɛrɛ sigidalamaw la a bɛ bila o minɛn de kɔnɔna la ni ye gendarmerie ta k'a lajɛ gendarmew jɔda ka bɔ cogo min na adamadenw hakili sigili la u jɔda ka bɔ cogo min na maaninfinw lakanani na ko maa bɛ se k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye nin hakilina min da ka nin so belebeleba de ni k'a jɔ k'a di gendarmew ma i k'a dɔn Ngabakɔrɔ droit la ko nin kɔni tɛgɛrɛ ka fɔ n'i ye ko in lajɛ a magasinw k'a fɔ a bureau ka ca kosɛbɛ magasinw b'a kɔnɔ ye ka taa se i ka dɔn makama fɛn fɛn k'a ka bila i ka dɔn gendarmeso la nin bɛɛ lajɛlen jɔra a bɛɛ lajɛlen ye kurakurani ye fɛn min château d'eau fana bɛ yen i ka dɔn ji a bɛ walanganda ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ panneau solaire la nin bɛɛ lajɛlen kɔni dala i ka dɔn gendarmeso in kɔnɔ Ngabakɔrɔ droit mɔgɔw k'u lafiyara faso yɛrɛ ye wari min don a da fɛ 1,500,000 ani 1,900,000 a n'a kunkanfɛn wa k'a bɛɛ lajɛlen bɔra an ka budget national la n'o b'an ka foroba wari yɛrɛ kofɔ sabu dɛmɛ fɔlɔfɔlɔ o ye yɛrɛ dɛmɛ ye ministre min n'a ɲɛsin bɛ lakanako ma colonel Modibo Kɔnɛ a nisɔndiyara kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ gendarmew kɔni bɛ de maaw u n'u bolominɛw olu bɛ se ka lakana cogo min na a ye kuma min fɔ k'o kolo sinsin Yusu k'a b'i jigi da i ka dɔn sigidalamaw kan gendarmew ka baara tɛ ɲɛ u bolo fiyewu f'u ni sigidalamaw tɛgɛ ka don ɲɔgɔn bolo gendarmew ka baara tɛ ɲɛ u bolo hakaja lakanaba yɛrɛ si ka baara tɛ ɲɛ i bolo ni sigidalamaw u ma bɛn a ye i ka dɔn ladili min di gendarmew ma o ye k'a fɔ u ka gɛrɛ sigidalamaw la u ni sigidalamaw ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye kuma min fana fɔ sigidalamaw ye u k'a jira k'a fɔ gendarmew t'u jugu ye gendarmew biyade sigidalamaw i ka dɔn lakanani kama ayiwa ni hakilina fila faamuna fan fila bɛɛ fɛ i b'a ye k'a fɔ laɲini ye min n'o ye lakana ye i ka dɔn o bɛ na
gendarme ka ɲɛma directeur général gendarmerie colonel major Sambu Mengoro Jakite ale fana kumana ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye sariya caman kɛ a y'a jira k'a fɔ ko dɔwɛrɛ tɛ hakilina min bɛ ale ka ministre la o de ye k'a fɔ Mali fa bɛɛ lajɛlen ka se ka lakana lakanabaa ka cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ maanifinw ka se ka suna ka fa ayiwa k'o ye ale hakilina ye wa k'o ye fana ale ka ministre ani jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye colonel major Sambu Mengoro Jakite gendarme ka maa ɲɛmaa don a ye hakilina jigin kɛ a ko nin y'a kalo 8 ye olu wulila ka jamana don u senkɔrɔ ka taa yɔrɔ o yɔrɔ gendarme bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka t'u sen jɔ a bɛɛ lajɛlen la u bɛ baara kɛ cogo min na k'a lajɛ u mago ye fɛn minnu ye k'a minɛnw ɲini k'a d'u ma o de kɔfɛ maa ɲɛmaaw jamana ɲɛmaaw ayiwa u hakili jagabɔ kosɛbɛ fɛn min kɔni ye minɛnw ye k'a ta k'a di gendarmew ma ka mobili caman d'u ma mobili 30 ɲɔgɔn na k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni dira ayiwa fɛn min ye ani u ka baarakɛminɛn caman bɛ yen ka taa se marifaw ma ani makama fɛn bɛ yen n'u mago b'o la k'a bɛɛ lajɛlen dira ayiwa gendarmew ma wa dɔɔni hali minnu ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ don n'a nataw la ko dɔ bɛna d'u bɛɛ lajɛlen ma colonel major Jakite a y'a jira k'a fɔ ale fana ye wele da kɛ fɛn min sigidalamaw ye k'u tɛgɛ di gendarmew ma u ka jɛ ka ayiwa baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Ngabakɔrɔ droit la min b'a to sigidalamaw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka lakana i ka dɔn maire min bɛ yen bi i ka dɔn Ngabakɔrɔ droit la Agali Sise ale fana ye jamana ɲɛmaaw fo kosɛbɛ u ye nin wale ɲuman min kɛ nin ye i ka dɔn k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fana wele a ka sigida la ale maire i ka dɔn a n'a ka conseil ani dugudenw u bɛɛ lajɛlen na fara ɲɔgɔn kan ka fara gendarmew fana kan sigida a bɛ se ka lakana cogo min na Ousmane Toure nin y'a ka sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ ngi ɲininka le véridique kan mɛ min f'i ɲɛna mairie la yen maa ladiri dɔ bɛ yen min n'a ni Moribo Danbele ala ka hinɛ la n'u jɛra n'u ma tigɛ ɲɔgɔn na Moribo Danbele yɛrɛ min ye a talen anw ka commune n'o ye Moribabugu ye Moribabugu maa ma opposant ye k'i ye majorité bɛɛ kasira bɛɛ y'a tanu maa min bɛ bi n'o bɛ mairie kɔnɔ ni conseiller don Bouakar Bokoum maa ɲɛnama dan ta ye wa u ka secrétaire Mari tiɲɛ yɛrɛ la Moro tiɲɛ yɛrɛ la Moro ni bɛn bɛ mairie kɔnɔ ala de y'a ka baara kɛ dɛ nka Agali ale bɛ yen an b'a ɲini a ka taa o sira kelen fɛ Antoine an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn waati korona